Anga folini wale nyumando mbe kanyeshi au ma ni wati mbasro omunu matrafalembe au ka jabranu koro yasa bisi ka family sro TV Sherifla bamananka kuna fonuna menu mena kuma mali kuna fonu ani jien fanwore tawla amba fo na ngoni akuma seli bakruba kuna fonuna Jamiatu Ansardini aka bolo faramimbe bulkason bugula Bamako sigida folola uya kanu ka sanganu ka baraw bulu datuge katinya da Mali Islamé dina nyamako ka frango kan jegluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Islamé demento Ansaru nya jawro ase de Cherif Ousmane Madani Haydarala Negajuru sira so min bɛ an fɛ jamana kɔnɔ yan n'an b'a wele ko Sotelma Malitel ka sanga ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na olu y'a kanu k'u bolo fa k'a to ka dɛmɛ ko ta ko ɲɛsin maaw dɔw ma min musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 100 a n'a nɔkanfɛn na ni fila na kɛ bi bamanankan kunnafoni la kunbabaw ye an bɛna minnu walawala waati kunkurunin kɔnɔna na an b'a fɔ n ko aw bisimila TV Sherifla bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan bakuruba kunnafoni na an y'a yira aw la k'a fɔ Jamiatu Ansardini a bolofara min bɛ Bulkason bugu la Bamako sigida fɔlɔ la ka sanga n'u ka baaraw bolodatugu an'u ka laɲini ye u y'a kanu ka t'i ɲɛ da Mali Islamé ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o Haut Conseil Islamique du Mali Manyema Mali Islamé diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Cherif Ousmane Madani Haydarala wulikajɔ in a kun tɛ dɔwɛrɛ yasa ka taa dugawu ani foli ni barikada k'a ye karamɔgɔ Haydara laada don a bolo sanga ani waati maa minnu bɛ wuli ka t'i ɲɛda kan a bɛ u bilasira ladilikan ɲumanw ani dugawu caman k'u ye nin kɛra an ka ɲininikɛla Lutu Sidibe Ngabila Kale Alamidu Badini fɛ ni ye laada ye Bulkasunbugu Ansar Comité fɛ san o san ka nafoli kɛ an fana karamɔgɔ a Seyidu Cherif Ousmane Madani Haydarala ka dugawu k'a ye ni ka dugawu ɲini a fɛ ɲinɛta bolofaraba bɛ o la ka sanga ni zamzamiyo kɛli ye Mali Alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali Manyema ye o dugawu caman kɛra Bulkasunbugu Ansar Comité tɔndenw fɛ wasa danaya mun dara an fa na karamɔgɔ kan a Seyidu Cherif Ousmane Madani Haydara ala k'u baaraw timɛ bolo ni k'a kɛ kunnawole silamɛya diinɛ ma san o san an ka komite b'a laɲini an kana ka na ɲɛ da karamɔgɔ kan an nana o layidu dafa la ka na ɲɛ da karamɔgɔ kan ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu kɛ a ye an nakun ye o ye bolofa farala ɲinan ta kan n'o ye o conseil ɲɛmɔgɔya ye karamɔgɔ ala y'an karamɔgɔ k'o ye a y'an sari bɛɛ k'a ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o ta fanga di an na a ma parce que ni maa karamɔgɔ n'a kɛra ɲɛmaa ye baara de bɛ kalandenw bolo ala k'a ta fanga d'a ma Bulkasunbugu Ansar Comité musolakaw o ma to kɔ ni ladalabɔnye la an fana karamɔgɔ a Seyidu Cherif Ousmane Madani Haydarala ni wale ɲumandɔn foli caman kɛra o fɛ ka ɲɛsin a ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'ale de kɛra sabu ɲuman ye ka silamɛya ɲɛda ɲuman yira u la ni k'u sabati siratigɛ tilelen kan o wale ɲumandɔn foliw kɛla an balakaw fɛ ka ɲɛsin zamzamiyo ma an nana karamɔgɔ fo n'a ka diyaɲɛ kama an nana karamɔgɔ fo a n'a ka hɔrɔnya kama an nana karamɔgɔ fo ani a ye min fɔ an ye k'an bɔ dibi la k'an bɔ sira jugu kan an nana karamɔgɔ fo de la ko ka an diɲɛ ɲɛ ka taa an lahara ɲɛ an n'a kun ye karamɔgɔ fori ye o de la donc karamɔgɔ an tɛ dan sɔrɔ a la dɛ hɛrɛ n'an sara bi an nisɔndiyalen bɛ taa lahara kɛ karamɔgɔ ye min fɔ an ye n'an y'a mɛn an k'a ko kɛ alhamdulilayi rabbil alamina a diyara an ye an nana karamɔgɔ fori la o de la ni bɔnye kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye Bulkasunbugu Comité Ansaru ma ɲɛmɔgɔw ka fɔ la bawo silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɛyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyidu Cherif Ousmane Madani Haydara a ye ladilikan caman fɔ ni ka dugawu kɛ u ye nisɔndiyaba sɔrɔla ka sababu kɛ ne bɛ walana di muso minnu ma n'olu nisɔndiyara alhamdulilayi ne yɛrɛ nisɔndiyara wa karamɔgɔ ye o ye hadamaden a ka ansari fɛ a bɛ kura de fara i ka limaniya kan o y'a dama nisɔndiya ye karamɔgɔ ye o ye a b'an ka limaniya kurakuraya donc an tɛ se ka
dan si fo ani sojara. Mali al-Islamé diine ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma al-Islamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara kɛlen kɔ k'a ka nisɔndiya yira a ye walawalali jɔnjɔn kɛ bɔn ye yɛrɛ nafa la silamɛya diinɛ kɔnɔ i n'a fɔ Alakira nɛɛma ni kisi b'a ye o ɲɛfɔli k'a kan cogo minɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Bulkasunbugu Ansar Comité tɔndenw ka nin bɔn ye an fana karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara la duwawu ta o de kɛra ka nin sigi kun cɛ. Sotelma Malitel n'ale ye jamana nɛgɛjuru sira soba fɔlɔ ye ka kɛɲɛ ni a ka baaraw bolodacogo ye ani a ɲɛmayaso ka laɲini ye u y'a kanu ka sanga ni mois de la solidarité walima ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na k'u bolofa ka to sefa wari miliyɔn 100 n'a nɔkanfɛn k'o kɛ dɛmɛ ye min denbaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔ furumuso bolo n'o ye Keyita Aminata Mayiga ye a kɛra sibiri don octobre kalo tile 19 san 2019 a kɛra an ka ɲininikɛla Sadio Sidibe a n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka jɛkulu ɲamadu ka sɔrɔ olu fɛ. sefa wari miliyɔn 100 ɲɔgɔnna o de donna ni minɛ ninnu da fɛ Sotelma Malitel fɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli ka dara la ka ɲɛsin lujuratɔw ma biro kɔnɔna minɛnw fo ka taa bila saniyakɛlaw na moto ni balo ani ɲɔgɔnna wɛrɛ o de dira ni kɛnɛ in kan. An ye fɛn minnu di aw yɛrɛ y'a ye a bɛ ta n'i y'a jate minɛ couveuse la couveuse ye mun ye o ye ni muso minnu jiginna ka sɔrɔ kalo 9 ma dafa pour que o denw bɛ se ka bila condition na condition min b'a to n'a ni muso kɔnɔbara bɛ condition kelen na an y'an to la an ye tricycle fana di mɔgɔ minnu handicapés don pour que ka se k'u ka mobilité nɔgɔya dugu kɔnɔ. ɲɔgɔn dɛmɛ o ye taabolo sabatilen ye Sotelma Malitel fɛ o de ka dara la k'a ni jɛniyɔrɔ fin jamana faamaw kɔrɔ cogo minɛ degun bɛ minnu kan dɛmɛ bɛ se ka kɛ o ye. Sotelma Malitel ma ɲɛma kɛlen kɔ ka jamana faamaw fo ka da u ka hakilina ɲuman kan n'o de ye ka kalo 1 sugandi san kɔnɔ ni k'u kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kalo ye a ye foli kɛrɛnkɛrɛn ɲɛsin jamana ɲɛma furumuso ma k'a da yeli la ni kɛnɛ in kan. Sotelma Malitel ka nin ye laadalako de san o san ni mois de solidarité sera an fana b'an ka ŋaniya yira kɛ hali n'a y'a sɔrɔ an ye entreprise de ye an bɛ téléphone domaine na nka an bɛ bénéfice minnu fana sɔrɔ a ka kan an ka a partie dɔw consacré activité sociale la mais o kɔrɔ tɛ k'an bɛ mois de la solidarité dɔrɔn de kɔnɔ ka nin fɛn ninnu kɛ an bɛ nin fɛn ninnu kɛ hali ni mois de la solidarité tɛ mais aw yɛrɛ y'a ye min donna la a ka ca miliyɔn 100 mais o kɛrɛfɛla la san kuru bɛɛ association bɛ an b'u dɛmɛ an bɛ duguw dɛmɛ mais nin de ye occasion ye comme jamana ye nin moyen de sugandi k'a fɔ ko solidarité don o de la an bɛ nin activité in kɛ sinon social o y'an ka entreprise taabolo dɔ de ye. ɲɔgɔn dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli minisiri ka dantigɛlikanw kɔnɔ a fɔlɔ la ka Mali lujuratɔw tɔgɔla fɔlikɛlaw fo ka da u ka fɔlisen duman kan ni ka bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin Sotelma Malitel ma. Ne kɛra marraine ye a diyara n ye a bonyana ma pour moi a dira muso bɛɛ de ma parce que du mɔgɔ base ye muso de ye donc ni a fɔra k'a dira muso kelen ma pour moi a dira muso bɛɛ ma et puis sketch min fɔra ko mɔgɔkɔrɔbaw ko ka hakili to mɔgɔkɔrɔbaw la o ye tiɲɛ ye mɔgɔkɔrɔbaw ka kan ka denmisɛnw dɛmɛ mais il faut que denmisɛnw fana k'a bila u kun na k'a fɔ ka kan ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la filanan ye min ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An nana yan bi an bɛ se k'a fɔ dɛnkɛrɛfɛli kɛlɛli de don mais an bɛ se k'a fɔ an bɛ jamana ɲɛmaaw fo nin ye hakilina min ye nin hakilina man ka dan kalo 1 ma nin kan ka maliyɛnw taabolo ye badan k'a fɔ an k'a dɔn k'a fɔ ni se bɛ ye ne bɛ ka dun k'a fɔ kɛ mɔgɔ dɔw bɛ kɛrɛfɛ minnu tɛ tilelafana sɔrɔ dɔw bɛ to daraka sɔrɔ ni an ye dumuni di mɔgɔw ma an k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen u mako bɛ dɛmɛ na dɔw yɛrɛ mako bɛ min na dɔrɔn an ka yɛlɛw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ u ye maliyɛnw ye o de bɛ se k'a to an ma fara ɲɔgɔn kan parce que bɛɛ bɛ se dɔ la nin waati in na a ka kɛ maliyɛn taabolo ye badan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn bɔ dɛnkɛrɛfɛli la. Jamana ɲɛma furumuso première dame kɔni y'i sinsin ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo nafa kan ni ka sɔrɔ ka kunnafonidilaw wele ka taa kunnafoni di cogo ɲuman kan i n'a fɔ u ka baara sariya b'a laɲini cogo minɛ. Nisɔndiyalen bi ka sɔrɔ yan barisa Sotelma Malitel u bɛ ko caman kɛ u ye comité olympique yɛrɛ ka sponsor officiel ye mais waati o waati n'an nana an b'a ye k'a fɔ u bɛ dɔ fara fɛnw kan ɲinan ta in u ye fɛn caman di u ye dunfɛnw di dɛ mais u ye équipement di u bɛ taa kɛnɛya sira la u bɛ taa école sira la u bɛ taa sport yɛrɛ sira la donc
minnu kɛra garisigɛra minnu garisigɛra fo jagoya u ka nin fɛn ninnu minɛ ka ɲɛ o b'a to san wɛrɛ n'u nana k'a ye ko an ye mun di o minɛ nin bɛ ka ɲɛ a bɛ to san wɛrɛ kɔ tuguni u bɛ dɔ wɛrɛ di mun ka ɲɛ u ye n ko n balimamuso ani muso Général Kani Kulubali bari muso de don n'a a ye mun fɔ ani ministre de la solidarité k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jalatigiw ani anw yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma walasa Mali ka taa ɲɛ walasa kɛlɛ mun b'an bara an ka kɛlɛ a ye mun fɔ cɛ jamana fila tɛ kɛlɛ la jamana kelen de kɛlɛ bɔ a kɔnɔ fo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que Mali ka taa ɲɛ fɔlisen dumanw ani dɔnbolo tali ka di maaw ma minnu n'a ka kan o de kɛra ka nin baara bɛɛ kuncɛ Misira kɛnɛyasoba ka bɔ Bamakɔ sigida filanan na ale la kurayara kosɛbɛ wasaden Karim Keita fɛ ale min yɛrɛ ye Bamakɔ sigida filanan wasaden nin baara kolobokariw kɛra bonya ni nisɔndiya ni karama kɔnɔna na maaba caman yeli ye kɛnɛ kɔnɔ ka bɔ Bamakɔ fan caman kɛrɛnkɛrɛnna Bamakɔ sigida filanan na nin baara kɛrɛnkɛrɛnni a kɛra sibiridon octobre kalo tile 19 san 2019 an ka ɲininikɛla Maretu Jalo n'a ka jatala Dramane Male u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada Bamako sigida filanan sigibagaw ka degun banna kɛnɛya ko binakun kan u ka wasaden honorable Karim Keita a ye misira dɔgɔtɔrɔso jɔli ko sogo dangɛnɛmaya a yɛrɛ kunna nafolo la misira centre de santé communautaire Asako min a lakurakurayali bɛna kɛ sababu ɲuman de ye dugudenw ma ka dansigi kɛ u ka jɔrɔnakow la an'u ka gɛlɛyaw la kɛnɛya ko nasira fɛ ka labana ka jigiw sigi kumakan mun bɛ ne bolo o ye foli de ka lase fɛn o fɛn y'an dɛmɛ baara in na dɔgɔtɔrɔso in dilanni na an bɛ foli k'u ye ala ka a kɛ hɛrɛ ye n bɛ ladilikan se population fɛnɛ ma u k'an dɛmɛ toujours avec les autorités politiques administratives culturelles religieuses tout le monde et particulièrement la commune de Missira aussi u k'an dɛmɛ baara in taga cogo ɲuman na yɔrɔ ka pour que an bɛ se k'an ka baara kɛ saniya kɔnɔ. Gɛlɛyaba de tun b'an kan ne de bɛ feere kɛ dɔgɔtɔrɔso in da la yan ne de bɛ dumunifɛn feere yan a bɛ siɲɛ 3 bɔ muso kɔnɔma 3 u jiginna taxi kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso in da la yan parce que u tun t'a dɔn ko a wulila donc tintɔw bɛ na k'u bɛ na jigin u bɛ na sɔrɔ baara tɛ yen o y'a gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye hali n'an denw banana dugutila fɛ an bɛ boli k'u cɛ an bɛ don n'u ye PMI kɔnɔ yan donc a wulili a kɛra gɛlɛyaba de ye u yɛlɛmana yɔrɔ min na san fili la sotarama tɛ yen i bɛ taxi de ta 200 ka taa k'a ta 200 ka segin donc o ye gɛlɛya belebele ye parce que an tun b'a sɔrɔ an kɔrɔ yan fu la an ti passe bɔ an ti foyi bɔ mais bi gɛlɛya nana an bɛ passe de bɔ ka taga n'a ye yɔrɔ wɛrɛ vraiment a da yɛlɛni a diyara an ye a bonyana ma wallahi halisa Karimu ala k'a dɛmɛbagaw dɛmɛ ya rabbi an bɛ duwawu de kɛ PMI in ko tɔ ala k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen jidi ala k'an yɛrɛ se a minɛ cogo la nin baara min kɛlen filɛ nin ye sigida filanan wasaden honorable Karim Keita fɛ o ye waleya ɲuman fitinin de ye u ka ɲuman waleyalen camanw cɛ la a n'a tɔɲɔgɔnkɛ wasaden honorable Adi Ɲangadu kɛnɛyaso kura in ma ɲɛmaw nisɔndiyalen u ye jibondo ko laɲini kɛ wasaden Adi Ɲangadu fɛ ni wasaden 2 ninnu u y'a jira k'a fɔ ko fɛn o fɛn de bɛ na ni olu ka commune kɔnɔdenw lafiyali ye k'olu ka baaraw bɛ dangɛnɛmaya o sira de fɛ commune kɔnɔden minnu ni u sɔnna ka danaya ta k'a da olu kan ka kɛ u kunkanko kumaw fɔbaga ye wasabulon kɔnɔ k'u n'u seko n'u damayiraw bɛɛ lajɛlen kɛ olu dɛmɛɲɔgɔnyali kadara kɔnɔ n ka kuma la kɛnɛ ma n ko nin ye bonyamasegin de commune de kaw bɛ bonya min da ne ni n ka policier kan n ko n'an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an bɛ se ka wulikajɔ fɛn o fɛn kɛ commune de habitants ye an b'a kɛ CESCOM b'a la aw y'a mɛn fana an ye ekɔliden dɔw bila ka taa kalan na kɔfɛ n'an bɛ se fana an bɛ sira da an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an ka commune de kaw ye ni ala sɔnna ma inshallah an b'a kɛ dɔɔni dɔɔni don ni ala sɔnna ma u y'a fɔ a bɛ an hakili la
aw yɛrɛ b'a kalama ne ka colistier min filɛ nin ye n'ale tɔgɔ Adi Ɲangado a ye caman kɛ a ye dɔ kɛ Gabriel Touré la a ye dɔ kɛ Iota la a ye dɔ kɛ yɔrɔ caman ne yɛrɛ hakili la u bɛ ka jiko mun fɔ ne ma dala n'u bɛ ka a ɲɛsin ne ma ne hakili la u bɛ k'a ɲɛsin Adi de ma. Fédération malienne des acrobates dɔnkɛlaw olu y'u bila u fila n'u dɛbɛ la ka nabagaw bɛɛ lajɛlen la nisɔndiya ni chorégraphie kɛli ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kun cɛ ni dɔgɔtɔrɔso kura in kolomo karili ye ka ruban tigɛ ka labana ni munumunu salo ye kɛnɛyaso kurakurani in kɔnɔ. Association malienne de trisomie 21 ali aka baaraw nun do min kɛra sibiri don octobre kalo tile 19 sanba fila ani 19 a kɛra jelibugul plaki rouge la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na ni baara kofɔlen a kɛra kɛɲɛni u ka so kura fɛnɛ dayɛlɛli nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ maaba caman yera kɛnɛ kɔnɔna na ani denmisɛn minnu garisɛgɛ donna ni bana kofɔlen na o n'o banabagatɔ somɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen nana kɛ ni baara kofɔlen seereya ye an ka ɲinikɛla Mahamadu Ben Sherif Sumano Sherif la Jabarani so tɔgɔ la a ye min sɔrɔ ka bɔ an ka jɛ ko ɲɔgɔnda. Ni bana ye ni maa caman b'a miiri k'a kɛ jinɛ bana ye a bɛ du caman kɔnɔ bana de don bana mun n'a bɛ den ka kunbayali segin kɔ n'a bɛ wele ko trisomie 21 faraɲɔgɔnkan jɛkulu in hakilina bɔra musoba mun na ale yɛrɛ denmuso dɔ garisigɛlen don bana in na o de kama a y'a kanu k'a ni jɛkulu in sigi sen kan walasa u ka se ka dɛmɛ don denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu garisigɛ donna nin bana in na. Bon ni jɛkulu in nana ka sababuya kɛ n y'a fɔ ne yɛrɛ denba ye n den bɛ san 4 na sisan nɔ bon ala y'ale garisigɛ don trisomie 21 na bon den ni komi waati la tun fɔra a man kɛnɛ ko dusukundimi bana b'a la ka furakɛ et que den ni n ye da caman n ye boliboli caman kɛ cogoya min na n bɛ se ka boli ka taa n'a ye kɔfɛ joona joona ka furakɛ puisque waati mun yɛrɛ u ye den ka bana fɔ ɲɛna u ko n'a ma furakɛ joona ko a si tɔ man jan donc o y'a to n bolibolila mɔgɔ yɔrɔ yɔrɔ fɔ n bolila ka so yɔrɔ la mais ma se ka dɛmɛ sɔrɔ fan si pour ka taa n den nin furakɛ mais ala y'a kɛ a fa labanna k'an bila ka taa Tunisie an taara furakɛlila ye mais an selen ala barika la an jɔrɔla mun na den ka bana ma ko ye bilen donc an seginna ka na an seginnen ka na ne ye hakilina mun sɔrɔ o kɔfɛ n ko mun de kosɔn an tɛ jɛkulu sigi parce que boliboli in kɔnɔna na ne ye faamuyali caman sɔrɔ mun nana ni hakilina ye ka jɛkulu nin sigi pour ka se ka dɛmɛ don denmisɛn tɔw ma parce que n kɛrɛfɛ n y'a ye denmisɛn ninnu caman bɛ n kɛrɛfɛ n commencé k'a ye bana in ye mun ye bon a ka ca fana faama kunda olu denw t'i ye kosɛbɛ mais fantan kunda a bɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛ den ninnu kɛ jinɛ bana b'u la u b'u kɛ ko funufunu u b'u kɛ ko wɔkulɔ fɛn sugu bɛɛ bɛ fɔ den ninnu ma donc comme ne ye faamuyali mun sɔrɔ n ko mun na n t'o lase denmansa tɔw ma o ka se ka o den ninnu ka banaw faamuya ka den ninnu cogoyaw faamuya k'u bɔ hukumu dɔ kɔnɔ k'u bila a hukumu kɔnɔna na pour ka se ka den ninnu ka hadamadenya dɛmɛ. faraɲɔgɔnkan jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaaba ye welekan bila k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ani maa ŋaniya ɲumantigi bɛɛ lajɛlen ma walasa u ka se ka dɛmɛ don u ka nin jɛkulu in ma ka d'a kan jɛkulu in bɛna baara mun kɛ o de ye ka dɛmɛ don denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu n'u garisigɛ donna nin bana in na k'u tɔbɔtɔ u ka furakɛliw siraw kan ani u ka hakili yanfanw fɛ. welekan bɛ n bolo k'a ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma u k'a dɔn k'a fɔ den ninnu centre sɔrɔla désormais mun ye den ninnu ta ye denw ta don masaw fana ka kuma fɔ yɔrɔ don voilà parce que u ka jigisigi yɔrɔ don n'u mako bɛ conseil fɛn o fɛn na den ninnu ka ko taabolo la a bɛ sɔrɔ centre nin kɔnɔna na o bɛ centre in kɔnɔna na den ninnu ka kalan ko bɛɛ b'a kɔnɔ donc bɛɛ k'i jija u ka den ninnu bɔ stigmatiselen bɔ k'a fɔ ko jinɛw don ou bien fɛnw don k'aw bɔ o hukumu kɔnɔ voilà u k'a dɔn den ninnu ye denmisɛnnin tɔw bɛɛ ye kelen ye ou presque yɛrɛ u ka adamadenya ka bon ni denmisɛnnin tɔw ta ye seulement handicap dɔ de b'u la an k'a dɔn k'a fɔ u n'a wolola de a tɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ bana tɛ k'a bɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ k'a bɛ kojugu wɛrɛ lase mɔgɔ ma o bana tɛ bon gouvernement fana wele kan gɛlɛman bɛ n bolo ka ɲɛsin gouvernement de ma u k'an ka ko ta ba la u k'an denw dɔn u k'u reconni komi diɲɛ jamana tɔ y'a kɛ cogoya min na u ka furakɛliw ta ba la k'u ka furakɛliw bɛɛ kɛ à 100% u ka den ninnu tɔ o ta cogoya la den ninnu mako bɛ cours d'orthophonie minnu na kiné minnu na gouvernement ka jɔ an kɔkɔrɔ ko bɛɛ la u ka dumuni ko wo u ka fɛn bɛɛ lajɛlen an b'o de ɲini an ka autorités fɛ u ka den ninnu reconni. an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni faraɲɔgɔnkan jɛkulu in ka nin waleya in ye baɲumankɛ tɔn de ye k'a ɲɛsin denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu n'u garisigɛ donna trisomie 21 na ka se k'u dɛmɛ u ka furakɛli fanfɛla fɛ u ka se ka fara denmisɛnnin tɔw kan.
Chifin jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an b'a wele ko Association des jeunes premiers du Mali bakuruba la AJPM ka sanga n'u ka baaraw bolo datugu ye an'u ka laɲini u b'a kanu sanga ani waati ka wuli ka jɔnjɔn ta k'a di maa minnu kɛlen bɛ k'u ka baaraw bɛɛ ɲɛsin jamana ka ɲɛta sabatili ma. O baara in dɔ kɛra u fɛ karidon octobre kalo tile 20 san 2019 Palais de la Culture Amadou Hampâté Bâ ka ɲɛsin Colonel-Major Ousmane Dembélé n'ale directeur général du Centre national des œuvres universitaires a kɛra an ka ɲinikɛla Samaira Sanogo n'a ka jatala Fuseni Keita ɲɛna. A ka wulikajɔ n'a ka jija kɔfɛ jamana in cɛkayɔrɔ caman na i n'a fɔ primature fo ka taa se ministère des transports ma. Colonel-Major Ousmane Dembélé b'a la ka wulikajɔw kɛ su ani tile cogo min na Mali kalango bɛ se ɲama jɔni ka basigi Centre national des œuvres universitaires senu kɔnɔna na bi ka sanga ni o de cɛsiri ye a gɛrɛsɛgɛ donna Association des jeunes premiers du Mali maaw ka jɔnjɔnw na walasa ka kɛnɛ yanga bonya Bamako sigida 5nan yɛrɛmarakafo ɲɛmaw fo ka taa se a dugutigilakaw ma olu nana kɛnɛ in kan ka foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin colonel-major ka sanga ni a ka fasodenɲumanya kɛwalew ye. Baara nin kɛra ne bolo nisɔndiya ye a kɛra n bolo nisɔndiya ye parce que n ye Ousmane yɛrɛ ye n ye kuma minnu mɛn a kan n y'a dɔn k'a fɔ ani jɔnjɔn nin ka kan parce que Ousmane yɛrɛ ye cogo ani kɛwale minnu yera a la o b'a yira k'a fɔ ani jɔnjɔn ka kan n'i ye sɔrɔsi talen k'a bila ekɔlidenw kunna ekɔlidenw ka ɲɛmɔgɔya la o b'a yira k'a fɔ jogo caman de b'a la min b'a to mɔgɔ kan ka da la. Contrôleur général Siaka B Sidibé o min ye kɛnɛ denfa ye a kɛlen ko k'a ka nisɔndiya ani wasa yira ka sanga ni nin kɛnɛ in sigili ye min okumu kɔnɔna na bonyamasegi taara ka kɛ colonel-major Ousmane Dembélé ye a ye foli ani waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin AJPM cɛdenw ma ka sanga ni u ka wulikajɔw ye walasa ka se ka u ka tilefɛ tɔrɔsi yanga jamana in baarakɛlaw kan. Ne ye n kun don nin kɔrɔ parce que n y'a dɔn donijugu tɛ parce que Association des jeunes premiers du Mali alors o delila ka ni jɔnjɔn di ne ma a nana balana yɛrɛ a donna ma kama ma bɔ a la kalama u nana ka na balana donc u nana ka na a ɲini n fɛ n k'u ka nin denfaya ta bon o ye kun fɔlɔ ye kun filanan ye min ye o ye a bɛ dila cɛ min ma colonel-major Ousmane Dembélé colonel-major Ousmane Dembélé ne y'a dɔn yɔrɔ wɛrɛ la min ni yan tɛ kelen ye n y'a dɔn yɔrɔ wɛrɛ la min ni senu tɛ kelen ye n b'a baara kɛ cogo dɔn n b'a dɔn mɔgɔ cɛsirilen de don. Colonel-major Ousmane Dembélé min gɛrɛsɛgɛ donna AJPM maaw ka jɔnjɔn dili la ka sanga ni bidon in ye a ye foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin baara in kɛbaw ma ni ka sɔrɔ ka bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin a cɛkɛɲɔgɔnw ma minnu ye a baarakɛɲɔgɔnw ye ni ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko ale ye jɔnjɔn in bɛɛ lajɛlen ta ni k'a di olu ma baw olu ka kunnadiya de don. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ an bɛ Association des jeunes premiers du Mali an b'u fo. An ka ministre tɔgɔ la professeur Mahamudu Famanta k'u fo senu baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la k'a f'u ye fɛnɛ ala k'u sara u ka baara la an bɛ se k'o de fɔ bi. Association des jeunes premiers du Mali maaw y'a yira k'a fɔ fɛn min y'a to olu ye colonel-major Ousmane Dembélé suganti ni ka bonyamasegi kɛ a ye ka sanga ni a ka wulikajɔw ye ko o tɛ dɔwɛrɛ ye fana a kɛra a ka baara kanu min bɛ a la jija min bɛ kɛ a fɛ su ani tile ladiriya ani bonya kɔnɔna na walasa ka Mali kunnawolo a ka ja Mali kalanko bɛ se basigi cogo min na. An sera colonel-major Ousmane Dembélé ma an taara sɔrɔ maa cɛsirilen don an yɛrɛ bɛ se k'o waleya parce que a bɛ yɔrɔ min na n'o ye senu ye ekɔlidenw sanayɛlɛn kalanso min b'a la yɔrɔ min an yɛrɛ b'a dɔn ko nɔgɔman tɛ an bɛɛ tɛmɛna yen fɛ fɛn minnu bɛ an b'a dɔn sanni bi cɛ an tun bɛ si an ɲɛna an ka turusow nɔfɛ mais bi anw y'a ye olu b'u ka turuso ani u ka burusiw ta k'a sɔrɔ u ma jɔ aranna u b'a ta banque fɛ hali ka d'aw ma o ye nɔgɔya dɔ ye. Ka kɔn baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛ sanga kelen tasi bilakun taara jama fɛ ka ɲɛsin malidenw ma minnu ni tora bamanci kɛwalew la an ka jamana kɔnɔ nin waati laban ninnu na walasa ka dɔ fara kɛnɛ yanga kan ni ka kɛ nisɔndiya ani muguri yɔrɔ ye jabɔw kɛra projection video minnu kumana colonel-major Ousmane Dembélé ka cɛsiriw kan ani seereyaw caman ka bɔ a baarakɛɲɔgɔnw yɔrɔ ni ka sɔrɔ ka kɔ kɛ a tɔɔrɔ ni fanfare national ka dɔnkili dumanw ye dala denmisɛnninw ka wulikajɔw fa ka taa se zigiridalaw ma. O de fɛnɛ b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ.
Senegal faba Dakar sigida ɲɛma kɔrɔ Khalifa Sall ni a soronnali donna k'a labila ka bɔ kiri tigilamɔgɔw ka bolo kan ka bɛn ni septembre kalo tile 29 tɛmɛnen ye. Kabiri ni a bilala ka bɔ kaso la tɛnɛndo octobre kalo tile 21 o de kɛra bɔko fɔlɔ ye k'i dantigɛ. Khalifa Sall ye dantigɛli in kɛ kunnafonidilaw ani a kanubagaw de ɲɛkɔrɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dikɛnɛ in sen fɛ hakilina minnu bɛ a la ka ɲɛsin a ka jamana ma laɲini minnu fana makɔnɔnen don a bolo a ye walawalali kɛ olu la k'o ɲɛfɔ. Kabiri ni Khalifa Sall bilala ka bɔ kaso la kiri tigilamɔgɔw ka bolo kan dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna a ye o de kɛ daden na. O waati minnu kɔnɔ a taara ɲɛda diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ni ka foli bila u la. Dɔgɔkun 3 Khalifa Sall kanubagaw ani kunnafonidilaw y'o de kɛ kunpan na. O de kɔfɛ ka bɛn ni tɛnɛndon octobre kalo tile 21 ye. Senegal faba Dakar meri kɔrɔ Khalifa Sall y'a kanu ni ka dantigɛli kɛ. Khalifa Sall ka o bɔli in sen fɛ a bisimlara a kanubagaw n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ ni dɔɔni tɛgɛrɛ ye nisɔndiya kɔnɔ san 2 ani tila tɛmɛnen kɔfɛ kaso la. Tunisie jamana kɔnɔ Tunisie jamana minisiri min ni ale ka baaraw bɛ ɲɛsin Tunisie jamana kɔnɔna kunkankow ɲɛnabɔli ma ka bɛn ni tɛnɛndo octobre kalo tile 21 ye a ye dantigɛli kɛ dantigɛli min sen fɛ a ye kunnafoniya di kunnafoniya min bɛ tali kɛ banbagancimɔgɔ dɔ fagaliko kan banbagancimɔgɔ min ni sɛkasi dondon belebele kun don Mourad Ben Ahmadi Shaheb ni Algérie jamana kɔnɔ den du maɲingu ye siranɲɛmɔgɔba ye a fagara ka sanga ni Tunisie jamana lakana tigilamɔgɔw ka cɛsiri baara dɔ de ye opération antiterroriste walasa ka se ka banbagancimɔgɔw kɛlɛ k'u silatunu lakana tigilamɔgɔw ka cɛsiri baara min ni u y'a dangɛnɛmaya kasɛrɛ marabolo kɔnɔ kulu jukɔrɔla fan fɛ Mourad Ben Hamadi Shaheb kun ye banbanci ɲɛmaa ye banbanci jɛkulu min ni o bɛ wele ko Katiba Ogba Ben Naf ni banbanci jɛkulu ni Al-Qaeda o Maghreb islamique banbaganci tɔn bolo bi ɲɔgɔn bolo o ma ɲɛmaaba kun don. Tunisie jamana ma ɲɛmaw ka fɔ la ko kabiri ni san 2000 ani san 13 waati fo ka n'a bila bi la ko banbaganci ma in nɔyera wulikajɔ cɛjugu camanw na ka ɲɛsin sorasilakaw ma ani lakana tigilamɔgɔw dagayɔrɔ camanw ma. Katiba Ogba Ben Naf banbaganci jɛkulu ka ni banbaganci mɔgɔ in a fagara lakana tigilamɔgɔw fɛ walasa ka se k'a tɔɲɔgɔnw ladi bawo ko ni ma su gosi ko ɲɛnɛmaw tɛ siran nin ye baara kɔni de dabɔtɔ ye Tunisie jamana lakana tigilamɔgɔw ni a sorasilakaw fɛ banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ walasa ka se k'u silatunu. Kabiri ni san 2000 ani san 15 san Tunisie jamana ma ɲɛmaw kun ye lakana fɛɛrɛ dɔw fana boloda min bɛ kɛ sababu ye ka tɛgɛ kɛ banbagancimɔgɔw la k'u silatunu opération antiterroriste o min sen fɛ Mourad Ben Ahmadi Shaheb ka banbaganci jɛkulu ɲɛma o waati la o fana kun fara. Afrique du Sud jamana kɔnɔ Johannesburg sigida ɲɛmaaba ye walan sɛmɛ ka bɔ a ka ca la mɛriya kunna a kɛra ka sanga ni Herman Mashaba ka laɲini ye ka bɛn ni Hélène Zil seginni ye fanga ɲinitɔn Alliance démocratique DA ma ɲɛmaya kunna ko kura. Hélène Zil musoba in ye siya wolomakɛlɛ tutigɛbaa dɔ ye. An bɛ ladɔnniya k'a fɔ Hélène Zil de sugandira dɔgɔkun tɛmɛnen k'a bila fanga ɲinitɔn Alliance démocratique conseil fédéral ma ɲɛmaya kunna fanga ɲinitɔn in ɲɛmayaso yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ ka sanga ni Hélène Zil ka o sugandili de ye Johannesburg mairie ma i yɛrɛ ye o sugandili baaraw kɔnɔna na o de kama a y'a kanu ni ka walan sɛbɛn ka bɔ mairia kunna Johannesburg dugu kɔnɔ walasa ka se k'o kɛ a ka nisɔngoya jira cogo ye ka bɛn ni san 2000 ani san 16 san ye fanga ɲinitɔn Alliance démocratique DA a kun ye Johannesburg dugu daraki jamana fanga ɲinitɔn ANC la ni Herman Mashaba sugandili ye ka bila mairia kunna Johannesburg ka sanga ni Hélène Zil ka ni sugandili de ye ka bila Alliance démocratique ma ɲɛmaya kunna o ma kɛ Herman Mashaba fɛlako ye o de kama a ye walan bila. Hélène Zil yɛrɛ ye maa ye Afrique du Sud jamana kɔnɔ muso min ni maa dogolen tɛ a ye ɲɛmaya kɛ fanga ɲini jɛkulu in kunna fo ka taa se san 2000 ani san 15 ma san 2000 ani san 17 san a kun yɔrɔ janyana politiki ko la dɔɔni ale de sugandile filɛ nin ye kokura fanga ɲinitɔn Alliance démocratique fɛ k'a bila u ka conseil fédéral ɲɛmaya kunna. Ka bɛn ni tɛnɛndo octobre kalo tile 21 ye Israel jamana minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu a y'i muruti gouvernement kura sigiliko la ko a tɛna n'a ye gouvernement kura sigiliko dafɛ
o kumana n'a ma ɲɛ k'a fɔ Benjamin Netanyahu tɛna na se ka gouvernement kura sigi Israel jamana kɔnɔ. O baara in kalifara Benny Gantz de la walasa ka se ka gouvernement kura sigili baaraw dangɛnɛmaya. Israel ministre ɲɛmaa ye kunnafoniya in bɔ k'a da jamana ɲɛmaa ɲɛkɔrɔ ko ale tɛna na gouvernement kura sigili dangɛnɛmaya. Ka bɛn ni ntɛnɛndon octobre kalo tile 21 de kunnafoni ye subahana mansin réseaux sociaux sɔrɔ sira kuraw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ka sanga ni septembre kalo tile 17 wasadensigi kalataw ye minnu ni olu jaabiw gɛrɛntɛra kosɛbɛ ko a tɛna na se ka gouvernement kura sigi. O de kama gouvernement sigi baara o taara ka kalifa Benny Gantz la walasa gouvernement kura bɛ se ka sigi Israel jamana kɔnɔ. Bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛ ni communiqué ye min bɔra jamana gouvernement wɔrɔ la. Jamana gouvernement ko k'a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan ka sanga ni waleya cɛjugu minnu tara ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaw ma Bulkesi ani Mondoro min kɛra septembre kalo tile 30 san 2019 n'a kɛra waleya cɛjuguba ye ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen y'a ka nisɔngoya yira a kɔnɔna na. O ka sanga ni o waleya cɛjugu ye an ka lakana tigilamaw Mali taw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw u ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na. U ye fɛɛrɛ kura ani wulikajɔw caman boloda ka ɲɛsin ni banbanci kɛwale mɔgɔw olu minɛli ma. O kadara kɔnɔna na u ye maa caman min bɛ taa maa 50 ani n'a nɔnkanfɛnna olu tɔnɛna u ni na ani mɔgɔ 30 ani dɔɔni olu sɛbɛkɔrɔ jogina ka fara u bololaminɛw marifaw ani tajiw olu caman kɔni sɛbɛkɔrɔ lacɛna an ka lakana tigilamaw Mali taw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw fɛ. Jamana gouvernement a nisɔndiyalen a ko a bɛ wele bila maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka wuli ka an ka lakana tigilamaw Mali taw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw ko u dɛmɛ ni kunnafoniw ani ladilikanw caman ye wasa u bɛ se ka banbanci kɛwale mɔgɔ ninnu u bɛ se ka u bɔnɛ u ni na ni ka tila ka malidenw u ka lakana sabati Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Jamana gouvernement a ko a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin waleya in n'o de ye ka wuli ka banbanci kɛ mɔgɔw ka u kɛlɛ an'u bolofɛnw k'olu lacɛn ko o baara bɛ to senna Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa fɔ ko dan sirila ni banbanci kɛwale mɔgɔw u ka waleya cɛjugu la an ka jamana kɔnɔna na. Mali jamana gouvernement ko a nisɔndiyalen bɛ a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka fara an ka finitigilakaw ani an ka lakana tigilamaw kan wasa nin baara kɛrɛnkɛrɛnni a bɛ se ka ji don cogo min na ka ɲɛsin malidenw o n'u bolofɛnw lakanani ma Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. U ko u ni kunnafoni di o fana bɛ to senna lakana tigilamɔgɔw u ka ɲɛmayaso fɛ sanga ani waati ka ɲɛsin maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Bolonɔ bilala ni sɛbɛnna Bamakɔ octobre kalo tile 21 san 2019 a bilara ministre min ka baara ɲɛsinin bɛ kunnafoni di ani jamana babu sentigi ani jamana fangabundaw u ni ɲɔgɔn cɛ ministre Yaya Sangare fɛ. O fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na mina bɛnna kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ kalasaw ma ka kɛɲɛ ni kuma in ye. Aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Fatumata Yaya Kane bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛ diyan waati wɛrɛ.